Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. san kelen ni tila wulikajɔ kɛlen kɔfɛ ka se ka bɛn ni kelenya gafe sigi sen ka malidenw tɔgɔ la ko gafe ninnu bɛɛ lajɛlen tara ka di jamanakuntigi ma kunun ko juwe kalo tile 22 san 2025 an bɛna minw yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Tuma dɔ la kibaruyaw b'a jira k'a fɔ Mali sɔrɔ yiriwalen don kosɛbɛ wa o waati kelen na kibaruya wɛrɛw b'a jira k'a fɔ ko Mali sɔrɔ ko gɛlɛyaw bɛ a la yalima juru olu ka ca jamana na. Mali sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ cogo di nin waati in na anw ka ɲininikɛlaw olu bɛna caman yira an na ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw nin de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye juwe kalo tile 23 san 2025 an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni malidenw ka wulikajɔ ye ka se ka bɛn ni kelenya gafe sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye maliden ka se ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. San kelen ani kalo wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko wulikajɔ kɛlen kɔfɛ gafe ninnu bɛɛ lajɛlen tara ka di Mali furanjɛla faga ɲɛmaa ma kunun ko Général d'armée Asimi Goïta mun bɔra a ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. An bɛ foli bila o bɛɛ la. Olu Malien bɛɛ la fɛn fɛn sen sɔrɔ fɛn fɛn ma se ka se yan aw bɛɛ fo. Bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn bila président commission na monsieur Ousmane Isufi an n'a ka jɛkulu minnu nin baara kɛ a bɛ ni ka san kelen bɔ nin baara in bɛ sen na. K'u fo u ka faso kanu na k'u fo u ka wulikajɔ la. U ye fɛn dɔ de kɛ fɛn bɛ ka di a bɛ na kɛlɛ an ka tariku la parce que sabula daga ka donna ala don Malien kun na ko ni mɔgɔ wɛrɛ da ma se ka don an kungo la an tɛ se an yɛrɛ se ka an kungo na bɔ an tɛ se ka bɛɛ ko la. N'i y'a ye nin baara in se ka kɛ ni nin ma se ka kɛ ne yɛrɛ tun tɛ da ko la quoi. N'i y'a baara filanan ye Mande charte minnu sigikafɔ min kɛra Mande n'u b'a fɔ ko charte de pour kan fo ka ni mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan Malien fara ɲɔgɔn kan bɛn ka sɛbɛnw kɛ ka bɛn ka kumaw kɛ jamana maracogo ni fɛn caman na justice a bɛɛ jamana bɛ yiriwa cogo min na ni nin y'a filanan ye mun se ka k'o kɔfɛ sinon a ɲɔgɔnna kuma deli ka kɛ. O bɛɛ b'a yira n bɛ mun fɔ toujours Malien dɛsɛ ko tɛ yen a dɛsɛ ko tɛ yen a n'a ka sɔrɔ o de kuma ka ca. Waati dɔ kun sera an ka kan yɛrɛ ye ni mɔgɔ ye fɛɛrɛ tigɛ i kama i ka taaɲɛ kama i ka lakana kama n'o fɛɛrɛ ta ka sira sɔrɔ a ka kan i yɛrɛ fana k'i ka fɛɛrɛ tigɛ. An bɛ sira min kan bi an ye mun fɔ an b'an ka yɛlɛma sira de kan o la mɔgɔ min dar'o la o don mɔgɔ min ka dɔ la o de don fo an ka kan yɛrɛ sago ye an bɛ fɛn fɛn kɛ a ka kɛ an ka jamanadenw ka laɲini kɔnɔna na u ka hakilina kɔnɔna la. O de y'a to an ye président Ousmane Isufu fɛ a ka Malien fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka fɔ kɛ mun b'a to an yɛrɛ fana kan ka fɛɛrɛ tigɛ an yɛrɛ sisan k'a fɔ dɔ kɛra a ka kan an yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ tigɛ an yɛrɛ. O baara hukumu kɔnɔna la a daminɛla baara kun n'a cɛ jamanadenw ko ka gafe yɛrɛ sigi sisan gafe min b'a to sisan kunfɛ baara tɛna kɛ bilen. N'an bɛna an ka jamana lakana an kan ka mun de kɛ n'an ka jamana bɛ se ka lakana cogo min na n'an kan ka jamana yiriwa parce que mankan bɛɛ tɛ mugu ci ye. Mankan dɔ ni jamanadenw ma dumuni sɔrɔ ka kɛ a bɛ na ni mankan ye. Yɔrɔ dɔ la ni sira ma dilan ka ɲɛ a bɛ na ni mankan ye.
yɔrɔ la ni kalan man kan ɲɛ a bɛ na ni mankan ye donc gafe in o baara bɛɛ de bɛ gafe kɔnɔ c'est an ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de bɛ gafe i mana ta yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ u ye baara k'o bɛɛ de kan donc nin ye gafe ni an ka gafe misali de ye an kana taa nin yɔrɔ si an bɛ fɛ ka bɛn kɛ a baara b'a kɔnɔ n'a bɛ fɛ an ka jamana lakana a baara n'a fɛ an ka kalan ka ɲɛ a baara b'a kɔnɔ n'a fɛ an ka jamanadenw ka lakana u ka kɛnɛya ka sabati jamana ka yiriwa u y'a baara bɛɛ de k'a kɔnɔ foyi tɛ se ka tɛmɛ a baara kan donc hali bi an bɛ foli bila président Ousmane Sufe. an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛ bɛn ani kelenya sinsinli ye maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati laban ninnu na kunnafoniyaw kɔni bɛ bɔ ka bi tuma bɛɛ la k'a jira k'a fɔ mali sɔrɔ yiriwalen don kosɛbɛ wa ko sɔngɔw bɛrɛbɛnnen don wa n'i ye a ta k'a lajɛ o waati kelen na kunnafoniya wɛrɛw bɛ bɔ ka bi k'a jira k'a fɔ ko nin waati ninnu na mali juru kɔni ka ca wa min ye an ka sanubɔtaw ye ko caman bɔra o hakɛw la yasa ka faamuyali sɔrɔ mali yɛrɛ sɔrɔ ko bɛ cogo jumɛn na nin waati in na an ka ɲinikɛlaw u wulila ka se sɔrɔ dɔnniyabatigi dɔ ma ni o ye Modibo Maw ye u ye min sɔrɔ an ka jɛn k'an ɲɛmada o fɛ. Mali sɔrɔ fanba sigin bɛ sɛnɛ sanubɔ ale ni lithium labaarali kan an bɛ waati min na i ko sisan jamana sɔrɔ ale yɛlɛna wa fɛnw nɔgɔyara san 2025 kɔnɔna la an ka sɔrɔ yɛlɛla ni duruna kunkan fɛn ye 100 sara la jamana sɔrɔ da bɛ ka nɔgɔya barisa an tun bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ san 2020 n'o daminɛna ni corona bana ye an bɔra olu kɔnɔ kɔɔri sɛnɛnaw ka baara dulonni o fana nana ni gɛlɛya dɔw ye mais sisan fɛnw bɛ ka nɔgɔya donc gɛlɛya minnu bɛ togoda la n'o ye lakanabaliya ni fɛn wɛrɛw ye ani sira sɔrɔbaliya ka minɛnw donni ka bɔ togodaw la ka na suguw kɔnɔ donc o bɛ na ni gɛlɛya ye foire ninnu ni fɛn ninnu gɛlɛya caman b'o olu kɔnɔ. O la fo fɛrɛbaw de kan ka ta halisa maliyɛnw lafiyali kama ka kɛɲɛ ni sifinw ka baarabaliya ale ni secteur informel o damadɔni ye minnu yɛrɛ bɛ taa jamana yiriwali sira fɛ. O kɔrɔ ko an kan ka fɛnw nɔgɔya sariyaw nɔgɔya n'a bɛ fɔ a ma réglementation pour que mɔgɔw ka se k'u identifier ani u bɛ sale min sara u ka se ka dɔn n'a ma dɔn ni gɛlɛya ye a baaraw ka se ka kɛ téléphone fɛ. Sale direction impôt direction bɛ ka taa o sira fɛ administration fiscale ka moderniser mais o bɛɛ hali ni b'o fana bɛɛ kɛ pour que mɔgɔw ni mɔgɔw kana wari kana tɛmɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani yɛrɛ ɲɛ b'a la ko hali ni polisiw y'i ɲangi sisan i bɛ se k'a sara nɛgɛjuru sira fɛ mais n'o bɛ kɛ fo ka sɔrɔ courant fana bɛ i b'i ka téléphone charger cogoya min na i b'i ka appareil charger cogoya min na pour que i ka se ka baara kɛ. Gɛlɛya wɛrɛw kama an ka sɔrɔ ɲininikɛla ko fo an ka yɛlɛma don an taabolo dɔw fana la. Bon, an bɛ produit kura dɔ bɔ ko lithium min bɛ don batteriw dilanni na donc vraiment o ye kibaruya duman ye an ye fɔlɔ ye Afrique o bɔli la mais f'an ka o fana bayɛlɛma yan donc an kana a kɛ i n'a fɔ sanu ta k'a bɛɛ labɔ ka sɔrɔ a ma bayɛlɛma. Filanan o ye courant ko ye o bɛ ka jouer an ka bayɛlɛma yɔrɔw kan na usines ani banbaganciw ye tiɲɛni minnu kɛ i yɛrɛ bɛ min kalama Kayi région na ko min kɛra ko sa in na ani u bɛ ko vraiment an ka siraw tigɛ. Donc vraiment ne yɛrɛ kɔni ɲɛna courant ko in dɛ f'an ka ɲɛ sɔrɔ a la pour que maliyɛnw ka se ka courant sɔrɔ 24 heures sur 24. Mali bɛ ka taa ɲɛ nka yaasa o sɔrɔ ka yakubaya halisa fo taa sira jɛlenw ale ni kunkilenna jɛlenw de fana ka bɔ. Halisa an bɛ taa ni kunnafoniyaw nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la ko la voix de sanga ni o ye sanga ka denw olu kunkanko kibaruyaw ye a bɛ tali kɛ première édition na ntolantan min kurumokariw kɛra ka kɛɲɛ ni dimanche don ye kalo tile 20 Bakɔrɔbabugu sifinaka denmisɛnninw olu bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ka bɔ da kelen fɛ hakilina taara o de kan ni ntolantan ninnu kunfɔlɔ tɛmɛna équipe fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye FC Colline ale ni FC Royal ye ntolantan ninnu kuncɛra 2-2 la Mamadu Jalo ale taara ɲɛmada a kɔfɛ a ye mun sɔrɔ a ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Ntolantan kɛnɛ sigira jɛkulu fɛ n'a bɛ wele voix de sanga walasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati Bakɔrɔbabugu sifinakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka kun kɛ farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔ fɛn min ye FC Royal ale ni FC Colline olu karila ɲɔgɔn na ni ntolantan kunfɔlɔ ninnu na ntolantan kɔni kuncɛra 2-2 hali n'o y'a sɔrɔ ni ntolantan kuru filaw u y'u cɛsiriw bonya walasa ka se ka cɛlu yara. Hakilina min bilala ne ka nin baara in na tɔɔrɔ tɛ bɛn ani kelenya ani sigida yiriwa n'i y'a kɛ o kama de sinon n'i y'a ye wakasi kɔnɔna na denmisɛnninw bɛ taa yala kɛnɛma ka fɛn jugu min ka foyi u tɛ se so ni nin ɲɔgɔnna sugu caman de bɛ yen
a bɛ to ka bɛn ani kelenya don olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin kɛnɛ in kɔnɔna la Voix de Sanga a dɛmɛbaga jɛkulu fo ka taa se alimanaw ma olu caman kun bɛ yen nɔ walasa ka se ka nin hakilina in kɔkɔrɔma don donna nataw la a laɲiniw olu bɛ se ka sabati. Nisɔndiyalen don bi ka da kan an balimakɛ an jɛɲɔgɔn an teri n'o ye Dawuda Dolo ye a ka kunnafoni di sira min b'a bolo n'o ye la Voix de Sanga ye a b'a bolo a bɛ san damadamani bɔ bi donc a ka se ka hakilina sɔrɔ ka balontan kɛnɛ sigi vacances in kɔnɔna la ni o parrainage o parrain kɛra Nuhun Dolo ye n'o ye a yɛrɛ balimakɛ ye donc an ka na o kɛnɛ kan donc o ye nisɔndiya ye donc an bɛ a fo o la k'a bɛɛ lajɛlen fo u yɛrɛ tɔgɔ ye cohésion sociale ye cohésion sociale d'abord bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ça permet que quartier kana denmisɛnninw ka sigi d'abord ka fɛn dɔ kɛ vacances kɔnɔna la c'est très important. Kumalɔdɔniya k'a fɔ nin dolantan kofɔlen min tako fɔlɔ ye nin ye a cɛbɔ kɛnɛ o bilalen don ka septembre kalo tile 20 ni k'o kɔnɔ. Halisa an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ kungo kibaruya la an bɛ taa Marokukaw fɛ yen min ye Coupe d'Afrique des Nations féminines Maroc 2025 ye ale demi-finale hokumu kɔnɔna na Maroc ale ni Ghana jamana ko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan ni kuncɛla Maroc ale ka sɛbɛya la 4-2 anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen a kɛnɛ kan ni o ye Kajatu Bagayogo ye a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada aw fɛ. Wani ka kɛnɛ an balakaw ta fanfɛla la sa mun bɛ kɛra Marocaw fɛ san 2025 kɔnɔna na n'an ko a ma CAN féminine Maroc 2024 sa a demi filanan hukumu kɔnɔna na Maroc ale ni Ghana kun kɛlen no ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'a ye k'a fɔ ko Maroc ale kɔni dontogo ɲɛna tulon na ka d'a kan a ma burun kabini a daminɛ fo ka se bi ma an bɛ se k'a fɔ ko Ghana ta ma kɛ ten ka d'a kan Ghana ale ye burunko fɔlɔ kɛ Afrique du Sud ɲɛkɔrɔ nka quart de finale la u sela ka sɛbɛya sɔrɔ Mali ale ni Algérie kan o de kɛra sababu ye k'u kɛ ka na ni demi finale kofɔlen kɛnɛ kan o yɛrɛ la sa Nigeria n'ale yɛrɛ a ka tike sɔrɔ k'u kɔnɔ finale la sa olu kun sigilen no kosɛbɛ k'u ka adversaire kɔnɔ ni maa min bɛna ɲɔgɔn kunbɛn finale hukumu kɔnɔ o la ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ dɔrɔn an b'a ye k'a fɔ ko dolantanjɛkulu fila bɛɛ b'u ɲamaja fɔlɔ ka dolantanjɛkulu tɔ kelen sen lajɛ nka o tɛmɛnen Maroc de bɛ n'i sen na don kan ka gɛlɛya lase Ghana ma Ghana b'i to de la ka wuli ka jɔ kɛ ka taga poyi u kɔfɛ ka taga cɛlu fɔlɔ sɔrɔ ka don sa sanga 26nan kuma Stella Nyameke fɛ dolantan kɛlen kɛnɛ ani kalankoro o kɛra sababu ye ka dɛmɛbagatɔ mɔgɔw Marocaw fɛn fɛn k'u fari faga kosɛbɛ o la u mankan bɛ suma kosɛbɛ terrain kɔnɔna na Ghana b'i to de la sa ka wuli ka jɔ kɛ kokura ka taa tɛmɛ cɛlu filanan kɛrɛfɛ nka u gɛrɛsɛgɛ tɛ ja an bɛ taa sɛgɛn lafiya bɔ la n'o jaabi kelen ani kalankoro ka taa Ghana kanuna tako filanan baro bɛ daminɛ an b'a ye k'a fɔ Maroc ale ma dege a la ka bi ta nka nin zen u bɛna wuli ka jɔ kɛ cogo min na u bɛ se ka cɛlu in jibɔ siɲɛ fɔlɔ la sa Ghana cɛlu kɔlɔsibaga n'o ye Cynthia Konina ye a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko dolan bila kɛrɛfɛ nka o tɛmɛnen sanga 55nan kuma sa a tɛna se ka kobako la ka d'a kan Sakina Ousraoui ale bɛna cɛlu sɔrɔ ka don Maroc fan fɛ o kɛ sababu ye ka dolantan kɛ filani bi ye 1-1 dɛmɛbagatɔ jɛkulu kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka dɔnkilidaw daminɛ tɛnɛn kɔnɔ cogo min na u bɛ se k'u ka tɔn dɛmɛ o bɛ ɲɛ Maroc ma kosɛbɛ u bɛ gɛlɛyaba ta ka se Ghana ma nka u si tɛna se ka danfara kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi filani bila 1-1 an b'an sɛnsɛn ka se prolongation ma n'o ye dɔ fara ye o sanga 30 fana kɔnɔna na sa an tɛna koba ye o la an bɛ taa ngɔyɛ na n'o ye Sanzɛ Tirobi ye o yɔrɔ la an b'a ye k'a fɔ ko Ghana dolantannaw kɔni sen tɛ ja jɔyɔrɔ la olu bɛna 2 sɔrɔ ka jɛ o wagati kelen Maroc b'a ka cɛlu 4 bɛ sɔrɔ ka don o kɛ sababu ye ka Maroc kɛ ka wuli k'i jɔ ni sebaga ye 4-2 Ghana degeden karamɔgɔ ka fɔ la a ka dolantanjɛkulu sɛgɛnna kosɛbɛ ka d'a kan u bɔra dugu min na n'o bɛ tali kɛ Berkane kan ka na se yan nɔ o kɔni kɛra sababu ye ka tagama kuntala janya u bolo wa fana u ye sanga 100 ni sanga 20 min ta quart de finale dolantan kɔnɔ o bɛ kɛra sababu ye ka gɛlɛya bɛɛ las'u ma bi dolantan kɔnɔna na Maroc degeden karamɔgɔ ka fɔ la wuli ka jɔ kun ye mun ye n'o ye ka qualification sɔrɔ ka taa finale la o kɔni sɔrɔla ka ban n'o tɛ dolantan gɛlɛya kosɛbɛ nin sɛbɛn bɛ kɛ sababu ye ka Maroc qualifié ka taa finale kɛnɛ kan ni nin bɛ k'a siɲɛ filanan ye ka tugu ɲɔgɔn na san 2022 ta kɔfɛ o la an bɛ wagati min na ko sisan maaw kɔni kɔngɔmalen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ n'o bɛ tali ka finale kan o bɛna Maroc ale ni Nigeria kɔ da ɲɔgɔn na n'o yɛrɛ ni jɔnjɔn ta siɲɛ 11 a ka tariku kɔnɔna na a ɲɔgɔn sɔrɔ kofɔlen bolo dalen ka bila ni sibiri nata la jokalo tile 26 san 2025 nin de bɛ taa ni an ye dunuya kunnafoni kɛnɛ kan ni o ye actualité internationale ye an ye mun sɔrɔ o ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada aw fɛ Togo jamana ka kɛɲɛ ni maire kalafili ye min sigira sen ka juillet kalo tile 17 tɛmɛlen ko ale kɛra sababu ye Togo ale parti au pouvoir n'a bɛɛ Union pour la République ko fɔ 100 sarala 75 ale wulila ka jɔ ni o ye siège 1150 sɔrɔ wa siège bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ko o tun ye 1527 ye parti wɛrɛ min nani jɔyɔrɔ filanan na o de ye Alliance nationale pour le changement ale ye jɔyɔrɔ filanan ta ni siège 51 ye ka o ladɔnniya k'a fɔ Togo jamana den mun bɔra ka kala ta nin ko la ko o ye 100 sarala 55 a n'a kunkanfɛ 15
Bande Gaza Egypte jamana ale kɛlen do ka bani boloda ka ɲɛsi hakilina dɔ ma min bɔra Israel yɔrɔ ka se ka dugu dɔ sigi sen kan a bɛ fɔ ma ko ville humanitaire k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni hakilina min bɔra Israel ale yɔrɔ ko o de bɛ kɛ sababu ye min ka dɔn k'a fɔ Bande Gaza ni o ye palestiniens ye ka olu labɔ u ka dugukolo kan ka na olu bila yɔrɔ la yɔrɔ min na u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ yɔrɔ min na a fɔra k'a fɔ min ye maa ba 100 bɔɲɔgɔnko ye n'a bɛɛ lajɛlen ye palestiniens ye ko olu na taa o yɔrɔ kofɔlen in na wa ko ni u taara u tɛ se ka segin ka na Palestine ale dugukolo ka tuguni ni hakilina min fɔla Egypte y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ hakilina ɲuman ye ko wa ko olu ti jɛn n'a ye. Maroko ale ni jamana wɛrɛ cɛko ɲɛnabɔli minisiri ni a bɛ Nasser Bourita ale ko fɔ ka fara Macédoine du Nord ale ni jamana wɛrɛ cɛko ɲɛnabɔli minisiri ni o ye Cenko Mukusiki ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn bɛn dɔ kɛnɛ kan ɲɔgɔn bɛn min senfɛ u ye hakilinaw ta Maroko ale ni Macédoine du Nord olu ka tigɛ di ɲɔgɔnmaw ka sinsin sɔrɔ yakubali ale ni énergie ka taa fara tourisme kan fo ka taa se infrastructure ma. Amerike jamana ka ba caman bɛ mun kɔni ko olu bɛna gɛn ka bɔ Amerike jamana ka Cameroun ni jamanadenw bɛ o la ka fara Afghanistan ale jamanaw kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Amerike ale marabajɛkulu olu ye a jira k'a fɔ ko maa ba 10 ani 1 ani 700 olu ye Afganw ye ka taa bila maa ba 5 ani 200 la olu ye Cameroun jamanadenw ye ko olu kɔni ye maaw ye mun kɔni na gɛn ka bɔ Amerike jamana kan. An balimaw ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn a lajɛliko ɲuman na ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.